Bien, moi c'est un peu boy. Pourquoi tu là? C'est que pourquoi boy tu là? Pourquoi tu là? Là c'est le guitare. Ah, insomma. Sì. Sono avanti. Torose. Non giamo fare. Buata sicuro. Wallahi, ne bota su. Kware. Nana na ta me su bula bi. Ko shine su wale. Ah? Ko ga su wale dan na shine ge. Ah? Ko o ma ina me no wa ba ka to lo di mila. Ah, atame un bloc au se kane. Ko su wale dan na shine. Yore. Push. Subhanallah sanu. Oy. Sala mo kwa dan na drive. Ko Mila. Ni produit mi ai tu. Sala mo kwa ko di me. Le ne ma ngani ata kini sungolo beso. Ne produit mi nyese bilité. Namanga ni asiri mama gene sungolo beso na produit mi wi. Adu fala mo falo yera. Okay. Alle fune no be bonna sungole ba shu. Sana sungole ma shu. Sana shin sungole ma shu. Dina ta wo furu mi. Alle fune bonna sungole yin shu. Ulanga de kosula. Esa foto es un esa foto es un Nefa. ah Nefa. ah Mira tan ke. Ele. Ulanga de kosula. Mfa baba. Ni to re. Ni, André. Oi. Bravo. Ça va? Ça va? Ok, vas-y, c'est bon. Ouais, vas-y. Vas-y. Ok, doucement. Ok, madame ici. Mira, ici on a ton souvenir. Ni dun doit être le fou. On est dit ça. Ok. Et madame So, c'est très simple. Donc ma essaye. Ma affaire on a gagné. Je te quitte pas foro ko palo yira ko ga ba de. Ok. Solo on na ma wuli. Ok, mais nous allons ça là. Si vous m'envoyez. Mira, ma avec un don. Mira ça. Malo. Nam. Top na teacher. Na fo fe ko wala ko. Température kay. Tension kay. A volume kay. A faible kay. Ko so ko be bala. Wa fa ta. Ala
furu bɛ dun nin y'a su. A laban a bɛ sa dɛ. Aw de don dɛ. E ka dun ma fɔlɔ. I ye ɲɛ mun na dɛ i laban i bɛ sa. Waso banamuso foyi t'a la. Non. C'est un moment de fois dans des pas E bɛ su wa? I bɛ su kɔni. N'i ma su na an ka na ni ye. Kenani. N'a ma sun nana ye. Non mais n'i ma su i bɛ sara kɔ kɛ. Qu'est ça? Léa, le chou. I bɛ su. Voilà le chou. Depuis bi. Le chou. Kɔni a tɛ la kɛ. N'a ma sun nana ye. N bɛ pikiri diɲɛ fila k'a bɔra an fa nin na. Sabula sunkalo bɛna se dɔrɔn minnu jɔjɔ ko furudimi b'u la. Furudimi t'u la dɛ. A y'a la ko tɔ dɔrɔn de ɲɔgɔn tɛ yen. O furudimi bɔra min? U bɛ taa furudimi dɔrɔn ta ka da yɛrɛ la k'u man kɛnɛ. Ko furu b'u dimi dɛ. A ye su nin ye fɔnbaga ciciya de. N'a ma sɔn dɔrɔn na dɛ. Ne pikiri diɲɛ fila k'a jigin yan fa bila nin na. A bɛ réglé. Ale bɛ su ko fila